dama bino senfɛ maa wolonfila olu bɔnɛla u ni na kibaru min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ kabaya yen dama o bina ni maa caman kɔni a yɛrɛla ka fɔ ko maa wolonfila ko olu bɔnɛla u ni na k'a ladɔnna ka fɔ ni yɔrɔ in kɔni ale bɛ jalon fila ni o bɛ yanfoyila cercle kɔnɔna la Sikaso marabolo kɔnɔna la alamisa tɛmɛlen novembre kalo tile 10 ko damabɔla caman kɔni tun bɛ kabaya yɔrɔ in kɔnɔna yen nɔ dama kɔni nana firi san nɔ o kɔni kɛlen maa wolonfila ɲɔgɔnna olu bɔnɛla u ni na a yɛrɛla ka fɔ ko maa wolonfila minnu bɔnɛlen filɛ nin u ni na ko Burkina bɛ maa 5 ɲɔgɔnna ko o kɔni tun bɛ a la ko wa ko o yɛrɛ kɔfɛ ko maa kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko o kɔni fɛnɛ joginna kosɛbɛ k'a ladɔnniya ka fɔ ko nin dama in ale kɔni firi kuma o bɛnna ni wulada sumalen de ni o ye 18h wagati ye ko sabula o waati in kɔni kun kɛra ka sɔrɔ ko mɔgɔw kɔni taara so jɛkulu dɔw kɔni de bɛ olu fɛnɛ ye u den ka bɔ tɔw kɔni kɔfɛ ni ka taa dama bɔ tɔw ɲinama o kɔni baaraw de senfɛ dama nana firi ni olu ye maa wolonfila olu bɔnɛla u ni na an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ